آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسلام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بكل صلاة صليت عليهم من أول نشأة إلى آخر الكمالات، صلوات تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا، وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات جميعا فرجا وسرورا. أمي بلا جلندو كشيني هنا نباركا كونو كافو بي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كعلى ديلي سبحانه وتعالى أنغنيما أنا أنكرمه السيد الشريف عثمان مدن حيدرا أنا كنبو أنا كدنبايا Allah subhanahu wa ta'ala ka sutura birifini bumunento anu bela jelenka kanto aka kanda sira jelenka. Allah subhanahu wa ta'ala ka anfara anyunka ka shetane bo anga sira kan bo shetane ka sira kan. Allah subhanahu wa ta'ala ka anson jien fenyuman bela ani lahara kunyuman be kan kishi ka antanga ka bo jien kujugu bema ani lahara toro man ku bela jeli. Allah ko ke ani ambade al-islam bela jele. Alhamdulillah, ala kira bangini okalo obika sunya maulidu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam omi noye ala ka kaloye ala kira ka kalodo islam bela jele ka kalodo foni mi nye iyere sembo ala kadaka kira bangina kalomina akera ka bendo mima o doni no islamia tarihu bela adofo bela ko make ko ye ko mina dogola sangolola ala kira bangini o janjo o make janjo ye ko dogola dugukoloka hali munum be tabato ulu bora kalama sabulo ka tasmo dufara munum be ko son ulu bora kalama sabulo ka ko jara bolisono galo mayira yira lula uka bolu firla duguma masaw uluka masaya so apieu asamaseu ulukarla uya donc afo ko dokera jie kono nankama ode nana anana kama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ayake fana turatala abela jelen jarala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ukmana manye kafo ala kirana na amma ni tauhidi anga bi walanda amina kuma ala kelimbanti aka kadaka kuma chalendo ale nofe ala kiraka kileba ala kelimbantia ambe kumoka ni wakati ya labo amsoroka kuma ala kiraka sunna choi o fana muye kadaka modoka awele ayela kale kiraka sunna kan ka mohoto bwala ay otinye maoma ko la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa alihi nabika ala kira ladige dine barawla ni jogonyumona sunna kanga wele abela jelena okmana tawhidu minni abifo kafo alaykele subhanahu wa ta'ala akachala mamunun ka kuma kacha tawhidu kumala ubu usinsi ko sabaka tawhid al-uluhiyya ani tawhid rububiyya ani tawhid al-asma wa sifat ni saba kafo alaykele asigero folo kafo alaykele alayala foi manka fara alaka alayala koreydi kana dan fendo ka alaya doma
kana alaya di bolima, kana alaya di mɔgɔninfin kana alaya di jima, kana alaya di danfɛn si ma. awɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah bɛɛ b'o kan. maa si tɛ kira kɛ ala ye, maa si tɛ waliyu kɛ ala ye, maa si tɛ boli kɛ ala subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah fɔbagaw la. a filanan tawhidu rububiya, o de ye ko fɛɛrɛ tigɛ i k'o to ala bolo. n'o ye kɛnɛya ala de b'a kɛ, sɔrɔ ala de b'a di, den ala de b'a di, danfɛn tɛ se ka ni si di. awɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah o bɛ sɔn a ma fana k'a fɔ ala de ye ko fɛɛrɛ tigɛ b'a ye. nka sababu fana an kana ɲinɛ o kɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ale de bɛ ko fɛɛrɛ tigɛ, nka a y'i kale alikuranɛ la k'a fɔ ko ale ka jɔn dɔw bɛ yen k'olu bɛ kow fɛɛrɛ tigɛ, olu bɛ kow tila. mudabbiratu amran, muqassimatu amran, olu bɛɛ bɛ yen. ala ka an bɛn sababa ma. mɛlɛkɛ dɔw ala ye olu bila, olu ka kow fɛɛrɛ tigɛ ani olu ka ko dɔw tila. i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko allahul mu'ti, ala de bɛ jɔn sɔn, wa ana alqasim, nka a ye tilali a y'o bonya di ne ma, ne de b'a tila. ala de bɛ dɔnni di mɔgɔ ma, alakira ye dɔnni tilabaga ye. ala de bɛ si di mɔgɔw ma, si fana ye garizigɛ dɔ ye. n'a fɔra ko alakira b'o tila, a kana bonya i hakili ma. alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a b'a tila ni ala ka yamaru de ye. a t'a tila ko ale b'a kɛ a ye ala ja a ma ala ja, a bɛ ala ka mara de kɔnɔ. a bɛ kɛ ni ala ka izunu de ye, a bɛ kɛ ni ala subhanahu wa ta'ala ka jɛn de ye. o tuma tawhidu sigiyɔrɔma sabanan el asma wa sifat, n'o b'u da, o de ye ala ye tɔgɔ minnu fɔ a yɛrɛ ma kuranɛ la, a n'a ye tɔgɔ minnu fɔ a yɛrɛ ma hadithaw la, k'i k'a da o ma, kan'a fɔ i bɛ a bayɛlɛma. n'ala ko yadullahi fawqa aydihim, ala tɛgɛ b'u tɛgɛ sanfɛ, i ka a fɔ ko ɔhɔn tɛgɛ don, nka ani hadamadenw tɛgɛ tɛ kelen. kan'a fɔ yadullah ko o kɔrɔ ala ka fanga, e kan'o fɔ. an b'a fɔ a y'anw ma fɔ ko ala ka fanga don koyi. ala yɛrɛ de y'a fɔ kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ ko ale ye kuranɛ jigi arabukan na. arabu n'u ye bolo fɔ, u kan tɛ bolo in ma kuma bɛɛ, u kan bɛ fanga de ma walima sɔnni. n'u ye ɲɛ fɔ arabukan na kuma bɛɛ, u kan tɛ ɲɛkisɛ in ma. a bɛ se ka kɛ ɲɛ o ye kɔlɔsili ye, ɲɛ o bɛ se ka kɛ i ka ciden ye. o n'a ɲɔgɔnnaw. o kuma an bɛna o de walawala sanga ni kungurunin kɔnɔ, jɔn bɛ tawhidu kan, jɔn tɛ tawhidu kan. kɛlɛ in yɛrɛ bɛɛ bɛ fɛn min nɔfɛ, ko Allah subhanahu wa ta'ala a ye mɔgɔ dɔw bonya, i n'a fɔ kiraw, i n'a fɔ waliyu. n'i taara olu kaburu la k'i dama kasi k'i ye fɛn fara ala kan, k'i ye mushriku ye. Allah subhanahu wa ta'ala a kumakan sanumanw bɛ yen, i n'a fɔ kuranɛ ayaw, i n'a fɔ alakira ka hadisaw. n'i y'olu sɛbɛn k'o kɛ sɛbɛn ye, k'o don i la, walama k'o kɛ nasi ye, k'o min k'o mun i la, k'i kɛra mushriku ye. an bɛna o de walawala. a fɔlɔfɔlɔ kuranɛ aya damadɔ bɛ yen, u b'u sinsin o kan k'a jira k'a fɔ foyi man ka wele ni ala tɛ. a dɔ ye suratul a'raf kɔnɔna la, Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yɔrɔ min, a ko walladhina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. ani innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum. ani وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. سورة الجن كنا.
ani Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Kuranɛ aya caman caman min jigina ka boli sɔnɔw de lagosi, o ayaw de bɛ ka ɲɛsin tawhidu dunkew ma. Nin bɛɛ fɔra ka boliw de lagosi, sabula sen tɛ boli fɛ, ɲɛ tɛ boli fɛ. Ko nka ni maa ɲuman walima nabi ɲuman n'a sara, a fana ɲɛ tɛ ko la, a tulo tɛ kumakan na, ko a ni boli bɛɛ kɛra kelen. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hada qiyasun ma'al fariq. Fɛn minnu tɛ kelen ye k'olu suma ɲɔgɔn na, nin y'o de. Maa ɲuman min a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a y'a kɛ Ala ye, a y'a to Ala ye. Maa ɲuman min a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko ne y'a ci fɛn o fɛn la farida la a y'o kɛ. A ma da o ma, a tilala k'i yɛrɛ gɛrɛ ne Ala la, a tilala k'i gɛrɛ ne Ala la subhanahu wa ta'ala, k'i yɛrɛ koja ne Ala ye, ne Ala y'a kanu ni nafilaw caman ye, nafila sun, nafila zikiri, nafila hiji, nafila umra, nafila kuranɛ kalan, o n'a ɲɔgɔnnaw. Ne Ala y'a kanu, n kɛra a fɛ, ni n kɛra jɔn fɛ, n bɛ k'a ɲɛ ye. Ale ɲɛ ni mɔgɔ tɔw ɲɛ tɛ kɛ kelen ye, a bɛ min ye tɔw t'o ye. N bɛ k'a tulo ye, ale tulo bɛ min mɛn tɔw t'o mɛn. N bɛ k'a nɛ ye, n bɛ k'a bolo ye, n bɛ k'a sen ye. Ala ko k'ale kɛra maa min ɲɛ ye, Ala ko k'ale kɛra maa min tulo ye, Ala ko ale kɛra maa min bolo ye, a kɛra maa min sen ye. N'a ye fɛn o fɛn ɲini ale Ala fɛ, ale Ala b'a kɛ. N'a ko Ala kana fɛn o fɛn kɛ, Ala b'a to ye a kosɔn, sabula a fana y'a to ye Ala kosɔn. O ni boli ye kelen. Walima e bolo n'a tigi sara ka ban, o y'a bannen de. Ala ko ni maa minnu sara Ala ka sira kan, ko aw kana fɔ su don, k'u balolen don ale Ala fɛ balo kɛrɛnkɛrɛnnen la. Yarzukuna aw yurzakuna wa yurzikuna. Yurzakuna, Ala bɛ k'u balo, k'u garijɛgɛ. Nka n'i donna maa ɲumanya nɔrɔ kɔnɔ, i b'a ye fana yurzikuna, Ala ka sebaya fana kɔnɔ, olu fana bɛ garisɛgɛ di o. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jɛn, u balolen, u ye garisɛgɛw di o. Misaliyala, Alakira sallallahu alayhi wa alihi, a balolen a ka sahababa dɔ Qatadata radiyallahu anhu, kɛlɛ kɔnɔ u y'a ɲɛkisɛ bɔ, a y'a ɲɛkisɛ da a tɛgɛ kɔnɔ ka na Alakira de sɛgɛrɛ. Ala bɛ yen, munna m'a fɔ Ala ɲɛ segin ma? A ye kira de sɛgɛrɛ. Kira ye ɲɛkisɛ in da tɛgɛ barikama in kɔnɔ k'a ka fɔta fɔ a la k'a don a ɲɛkisɛ la. O kuma na Alakira balolen, a sera ka mago min ɲɛ, a somayɛlɛmalen, a t'i dɛsɛ o la dɛ. Sabula a jɔyɔrɔ ka bon ni shahidusu ye. Ala ko k'an kana fɔ k'olu sara, ko baara banna, ayi. N'a sɔrɔ Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a b'a kaburu kɔnɔ, a tulo t'an na, a ɲɛ t'an na, munna n'an bɛ tahiya kɛ seli la, an bɛ kira fo k'a fɔ assalamu alayka ayyuhan nabi, e min tulo bɛ na, bi min bila i bɛ foli di Alakira ma, kira b'a mɛn wa a t'a mɛn? Ɲininkali o de. Sani i ka taa sɔsɔli fu kɛ, n'i ko seli kɔnɔ assalamu alayka ayyuhan nabi, nabi ɲuman y'a wele o, i ma Ala wele, i m'a fɔ ya Allahu yan. I ko assalamu alayka ayyuhan nabi, nabi ɲuman, e ko don, n ye Ala deli a ka kisi k'i kan. Kira y'a mɛn wa a m'a mɛn? N'a y'a mɛn, a y'i jaabi wa a m'i jaabi? E sɔmina jaabi in na wa? O b'a yira k'a fɔ e dusukun salen de don, o b'a yira k'a fɔ i ni ma ɲɛnamaya. E ni maa bɛ se ka kɛ kelen, maa min Ala ko afaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathalu fi zulumat. Maa min Ala ni ɲɛnamaya, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Maa min Ala y'a ni ɲɛnamaya, n'a b'o jɔyɔrɔ la, a bɛ Ala ka yelenba kɔnɔ. Ani maa min n'a ni salen don, a dusukun salen don, o ye kelen, o tɛ kelen. O kuma Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a bɛ a balolen, a bɛ ɲɛnamaya la. Walhamdulillahi rabbil alamin, a bɔna sanumaw ni waliyu fana b'o jɔyɔrɔ de la. Al-ulama warasatul anbiya, dɔnnibaa minnu y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye ka siran Ala ɲɛ, olu bɛ nabimanw jɔyɔrɔ la.
ni kira ye fɛn fɛn kɛ mu'jizatan maa kɛɲɛ ko kama maa ɲuman fana ala ka se b'a la o b'o kɛ karamatan. O la an b'a jira k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ale ye sababu bila yen, sababu kan ka baara. E ma ye ala ye Zulkarnaini ko fɔ kuranɛ la a ko n ye fɛn bɛɛ sababu d'a ma, a tugura sababu fana kɔ. Sababu bɛ yen o ni tawhidu tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ dɛ. Ne man kɛnɛ sisan i tɛ ala wele k'a fɔ ala n kɛnɛya o, i dalen no dɔgɔtɔrɔ dɔ la i bɛ t'o dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ o, n'i ka dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka nimero b'i bolo i b'a wele o, nin ko in bɛ yen, o dɔgɔtɔrɔ b'a ka analyse ni fɛn minnu kɛ ka furaw d'i ma n'i kɛnɛyara. I t'a fɔ dɔgɔtɔrɔ sababu y'a to i kɛnɛyara wa, sababu de don. Wa hakɛza e bɛ bɔ yan ka taa Magan i tɛ t'i sen na o, i bɛ taa sababu dɔ de la, kɛra avion ye, dɔw de b'o boli dɔw de y'o kalan kɛ o, sababu de fana bɛ yen. O kuma Allah subhanahu wa ta'ala a ye ko dan ka sababu fana dilan. Kana ɲinɛ sababu kɔ, sababu tuguɲɔgɔnyali o t'a yira k'a fɔ i y'a bato. N'i tɛ k'an faamu nin bɛɛ la n b'a f'i ye Nabilahi Musa alayhi salam a ni ala bɛ kuma o, n'a y'a fɔ ala ye ala b'a kɛ o. Munna ala ye bere d'a ma? Musa, munna ala y'a fɔ k'a ka bere de gosi fara k'a ka ji d'a ka mɔgɔw ma? Munna bere in gosira ji kan, ni ji tilara ale ka mɔgɔw tɛmɛna? Bere gansan kun don, mais ala y'a ka gundo bila a la, a kɛra ala ka bere de. Musa bere min tun b'a bolo bere gansan don, nka ala ye gundo bila a la, sirru bila a la. A tun bɛ fɔ a ma ko asɔ Musa, nka ala ka gundo bilalen a la a kɛra asɔlahi, a kɛra ala ka bere de. O kuma ni ala y'a ka gundo bila maa dɔ la, karisa den don, karisa laka don, nka ni ala ka gundo bilala a la a kɛra waliyullah, a kɛra ala teri ye ka ban. Mana sababu an kana ɲinɛ o kɔ. Sayidina Yusuf alayhi salam a fa Yakuba ɲɛ minɛn'a la. Yala fini min kɛra ka Yakuba ɲɛ yɛlɛ, a fɔra ko Yusuf ye mushirikuya, a fɔra ko Yakuba fana ye mushirikuya, k'u sɔnna ka sababu ka tugu o la wa? Mana fɛn min n'o ma faamu olu bolo ye, an b'o fɔ ka sɔrɔ ka taa kuma tɔ la. O de olu bolo al-makhluq danfɛn la yu'athiru bi istiqlalihi, a se ka nɔ bila foyi la n'a a yɛrɛ ye. Ni maa min ko danfɛn bɛ se ka mago dɔ dilan ka sɔrɔ a ma tɛmɛ ala fɛ, o de ye mushirikuya ye. Mais ni ko nin danfɛn hadha al-makhluq yu'athir la bi istiqlalihi min Allah fi at-ta'thir walakin bil istimdadi min Allah li'annahu fi tulillah, sabula ale bɛ ala ka sebaya kɔnɔ. Qudratul waliyyi fi tuli qudratillah, waliyu ka se a n'a ka pouvoir o ni ala ta tɛ kɛɲɛ dɛ, ayi a bɛ ala ta kɔrɔ de. Ale b'a minɛ ala de la, ala de ye se d'a ma a b'a kɛ. Isa alayhi salam a tun bɛ suw kunu bi iznillah, ni ala ka iznu de, ala ka jɛn ye. A bɛ fiyɛntɔ ɲɛ yɛlɛ bi iznillah. O kumana fɛn bɛɛ ye ala ka jɛn de ye, ani ala subhanahu wa ta'ala ka se. Maa min bɛ k'a kɛ ala ka se kɔnɔ, ne ko e t'o de bonya, e de bɔra tawhidu kɔnɔ. O man yu'azzim sha'air Allah, ala ye mɔgɔ dɔw da k'ale ala kɛ u kanubaga ye, k'u kɛ ale ala taamasiyɛn ye. N'i y'u bonya i ye ala bonya. Ala ye maa min bonya, n'i y'a bonya i ye ala de bonya. Ala ye maa min bonya, n'i y'a dɔgɔya i ye ala dɔgɔya. I ka tawhidu bɛ taa jahanama kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko yahudiyaw ma, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. N'aw ko aw bɛ ne ala fɛ, ko ne ala ye kelen ye, mais ne ala fana ye min ci k'o bonya
n'o ye Muhamadu ye n'aw m'o kanu ka tugu o la ne Ala t'aw fɛ n t'aw ka tawhidu de kɔni ma Ala ye hɔrɔma da fɛn dɔw kan a ye hɔrɔma da jɔn dɔw kan a ye hɔrɔma da don dɔw kan a ye hɔrɔma da su dɔw kan Laylatul Qadri est-ce que Laylatul Qadri su ɲɛnɛmayalen o kɔrɔ i bɛ ka Laylatul Qadri bonya de wa Ala de ko k'a ka fisa ni kalo 1000 ye ɔ e bɛ o su bonyali min kɛ ka o hɔrɔma sɔrɔ o kɔrɔ tɛ k'e bɛ k'a bato koyi Ala ye fɛn dɔ de bonya i bɛ k'o bonya ani i bɛ ka a bato o tɛ kelen ye Ala ka an bɛɛ sababa ma o ye o yɔrɔ ta fan ye k'o walawala u k'a dɔn k'a fɔ n'an ye Ala wele n'an ye waliyu wele an t'a wele k'a fɔ a bɛ se ka ko k'a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ Ala ka se t'a la an b'a wele sabula Ala ye se d'a ma Ala ka se min n'o ye gundo ye kalifalen a la an jigi b'o o de kan an jigi tɛ danfɛn kan dɛ an jigi bɛ Ala ka se maralen don sababu ɲuman min na an jigi b'o de kan ni dɔgɔtɔrɔ ye parasamol d'i ma misaliya la parasamol y'i kɛnɛya n'i ko nin parasamol ɲɛn'i ma o kɔrɔ i kɛra mushiriku ye furudimi b'i la i ye bɔyɛ mugu 20 furudimi nɔgɔyara o kɔrɔ k'a fɔ ko i ye bɔyɛ mugu i y'o kɛ Ala de ye wa sababu de don yiri ye sababu ye maanifin yɛrɛ fana bɛ kɛ sababu ɲuman ye maa min tɛ sababu o barikada o ye fitiriwale de ye Ala yɛrɛ t'o fɛ kuma Ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma kuma laban na an b'a yira k'a fɔ talabul hajati min ghayrillah ka mago ɲini fɛn wɛrɛ fɛ Ala ka danfɛn min n'Ala ye bonya d'a kan madama an b'a fɔ jaizun ma'a al-i'tiqad bi annahu la yamliku shay'an min shu'uni al-maqam al-uluhi madama ima Ala jɔyɔrɔ wele a la f'i y'a yira k'a fɔ ko Ala ye o se d'a ma baasi foyi t'o la Ala ka an bɛɛ sababa ma Ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ tawhidul asma wa sifat Ala ye tɔgɔ minnu fɔ a yɛrɛ ma subhanahu wa ta'ala ani Ala subhanahu wa ta'ala ye baara dɔw danbeya ka na a yɛrɛ ma an tɛ se ka o kɛ i n'a fɔ danfɛnw ta bɛ cogo min laysa kamithlihi shay foyi tɛ komi Ala subhanahu wa ta'ala adhaka wa abka Ala ye an layɛlɛ a bɛ dɔ lakasi ni hadisa nana k'a fɔ ko Ala yɛlɛla e ka n'o kɛ i n'a fɔ danfɛnw kana a bila o la yɛrɛ Ala de ye an layɛlɛ yɛlɛ ye danfɛn de ye o tɛ fɔ Ala la o Allah subhanahu wa ta'ala yarda a bɛ jɛn a ka jɛn kuma dɔ la n'i y'a ka waliyu nisɔndiya Allah subhanahu wa ta'ala bɛ jɛn i ma mɛ k'a kɛ ko Ala yɛlɛla o kuma n'i ye waliyu fana kasi Ala bɛ kasi wa n'i kɔni ye yɛlɛ fɔ Ala la i bɛ kasi fana wele a la o nka Allah subhanahu wa ta'ala a y'a fɔ an ye ko ale ka sanu ka bɔ olu ma o ye hadamadenw mankutu de tanazzaha an mujanasati makhluqatihi ale n'a ka danfɛnw tɛ kɛ jinsu kelen foyi la ale b'a bɛɛ sanfɛ o kuma i ka sɔn ta'wilu ma n'o de ye ka kuma bɔ a sanfɛ kɔrɔ la k'a kɛ laɲini i ka sɔn o de ma a fɔ o de ma majaz ta'wil ka sɔn o de ma ɲɔtɛ Allah subhanahu wa ta'ala ko hadisa kursi la a ko lahara jɔ don Ala bɛ taa jɔn dɔ jɔ kiyama a b'a fɔ ne Ala banana i ma taa bɔ n ye maritu falam ta'udni ne Ala banana i ma taa bɔ n ye jɔn yɛrɛ bɛ dabali ban a b'a fɔ Ala e bɛ bana de Ala ka sanu bana ma dɛ Ala ko maritu n banana sisan ta'wilu de bɛ na Ala bɛ na a kɔrɔ fɔ a ko ne Ala tɛ bana nka n ka jɔn dɔ bɛ a ka di n ye karisa i b'a dɔn a banana n'i kun taara bɔ a ye i bɛ taa ne Ala sɔrɔ yen n'i kun taara bɔ yen a bɛ komi i bɔra ne ye i m'a ye Ala ye jɔn ka bana kɛ ale Ala ka bana ye k'a sɔrɔ Ala a tɛ fɔ a ma k'a banana Ala bɛ bana cogo di subhanallah huwa khalaqal marad
wa huwa allazi yudawi al amrad ala de bana da abe bana ufrake mais ala tse ka bana ala saya dan ka bla jona jon bisa mais ala tisa ala isno da ka bla jona jon bisno ala tisno ala be sanji be goshi mais santa ala ci et de se ga fo ne saini parce que ça on be yele mayele meka mais ala be san fait santi ala la fiko de famu tawhidu kono kana fo kibe Allah subhanahu wa ta'ala ka fo ka be san fait asma wa sifat ne yoro ke ala la ye dankala Allah subhanahu wa ta'ala be ka bin yorote yoro ko be banka ala to aka ala yala Allah subhanahu wa ta'ala mago foyti se yoroma ala te koron la yahwihi zaman wala makan ala te koron ka be watima wal makabe yorom law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata ala woreti sanfe ala woreti duguma ala kelempe ude tayaka sangole atayaka dugukole kabini sangolo te ala be kabini dugukolo te ala be samawat wal ard ufla kun norolo no nyoro min ala be sangolo dugukolo norolo kun no nyona kuma mena sanu ka bonyo hona ala baka ala yala wali du bonyo hona fa fataqnahuma ala yu bonyo hona mana ala ka sanu ka bo iba ala koron ka bla yorola ou bien ko do kono ala ka fame ko nyumandi am bela jelema ola tawhidu niya a martaba folodi nyote tawhidu ere ala jonfe tawhidu kushuru be no e tawhidu farai anyaga tawhidu lubbi be o e tawhidu kisai lubul lubabi fana be no e kisai fana kisai abukum tiga fara tiga kisai yotulu bwala abukum lemuru fara lemuru ji o kofe ibikla ka aji fana bo kuma Allah subhanahu wa ta'ala aka jomba ufei ma erete ke tawhidu tigi ka so isominendo ka fo erebe fo ere ka boy ka ala kelempantia di sabati o koreidi ikado fanau sabala fanau folo jume fanau af'al ibe baro barake afo ete ala dedu أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعون أم نحن الزارعون هل بسنامي كنا ما بولو ديما كدوكو كلو كي سنابي كوا كمان بارا شيتي نوي على كوغلاني وندو ويت فناو فولي إن نوتي بارا فوي فناو صفات نما نغتو نما ميلا دوني فوني سيريا ala de nyenima ika ala ka nyuma yade kana ire fana uzat erete ni ala te eteo sabla e mumkinu lujudu de okoro e ka soro singene ndu ala de wajibu lujudi ala de be ka soro ka soro glonente fena anta muftaqirun ilayhi e mago de be ala la kuma be antumul fuqara be glonendo ala la okoro foite na yere bebe ni alade ni tawhidu ala ka ambe sawama wala ala jomba fola ako atatlubu al-layla wa hiya fika tajallati wa tahsabuha ghayran wa ghayraka laysati فذاب لهن في ملة الحب ظاهر فكن فطنا فالغير عين القطيعة على جون في كافو فور بيك فرالك o yibole tawhidu la pele pele ala kan ke tawhidu yuma o tigiye amba fo اللهم أظهر على ظاهرنا سلطان لا إله إلا الله وحقق باطننا بحقائق لا إله إلا الله واستغرق فيك ظاهرنا بحقائق لا إله إلا الله اللهم ألا واحفظنا بمراتب وجودك حتى لا نشهد غير أفعالك وصفاتك ألا كنا فويرا أنا إمان كتو أني توقسان مونكو إكا سيبايا إكا أمبوي إكا أنتونو أنيرولا
اللهم صل على محمد وآل محمد والحمد لله رب العالمين. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا.